un mobile kɔnɔna min ye général d'armée Assimi Goïta ye ale jɔlen do kaban a bɛna a ka dunanba a bɛ n'o bisimila nin wagatinin na ale sera kaban sɔni nin salle in kɔnɔna na sisan min ye ka dɔn Malika Jaw ye ale kɔni donna salle kɔnɔna na nka kɛnɛmana kɔnɔna i n'a fɔ an ɲɛ bɛ Jaw la kɛnɛmana na min ye Jaw ye nin ye ka dɔn ka fɔ capitaine Ibrahim Traoré ale de sera sisan a kunbɛnna général d'armée Assimi Goïta fɛ a bɛna taa sigiyɔrɔ d'a ma voilà sisan ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga ale fana donna sisan ka fara Maliki Jaw kan an y'a fɔ aw ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ sɔrɔ télé ani radio dayɛlɛyɔrɔ la jamanakuntigi ninnu nɔfɛ u fana u donna salle kɔnɔna na a wo ye an bɛ maaw ladɔnniya ka fɔ Jaw la min ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale sera yan nɔ a bisimilayara Assimi fɛ. Oui, donc on a juste besoin de rappeler que ces trois chefs d'État ont eu une matinée très chargée, un début de matinée très chargé, parce qu'on a vu que le capitaine Ibrahim Traoré est arrivé ce matin et de l'aéroport président Modibo Keïta, ils se sont dirigés vers le siège de cette télévision qui est une réplique qui va porter